ko yɛrɛ kɛlen kɔfɛ an ye a da faamaw tulo kan n'o ye gendarmew ye ko k'u ye enquête daminɛ enquête daminɛnen a nana fɔ an ye k'a fɔ k'u ye a tigi minɛ a tigi minɛna u ma anw wele u ma kunnafoni wɛrɛ d'anw ma donc an dun m'a dɔn fana a tigi minɛna a minɛlen kɔfɛ n'u m'an wele o kɔfɛ an ɲɛ b'a la réseaux sociaux kan dɔ sirilen b'u bolo ko min ye fagali kɛ ko fatɔ don aw ni ne bɛɛ ne ɲɛna n'an ma hakili kan bana t'an si la fatɔ bɛ se ka taa don ka kogo ta ka don mɔgɔw ka du kɔnɔ den dalen a ba kɔrɔ k'a ta k'a bɛ kogo ta n'a ni ba k'a sama fanga ka bonya ni ba ta ye ka taa ni den ye k'o kantigɛ yɔrɔ o mana kɛ fatɔ min ye o ye fatɔ hakilima ye bon an kɔni tɛ dɔwɛrɛ ɲini an bɛ jamana de kɔnɔ ne hakili an bɛ sariya jamana de fana kɔnɔ n'i y'i ka faamaw bila baara la ayiwa i bɛ t'u kɔ k'u ɲɛnafilɛ mais ne ɲɛna a kɛ bɛ ɲɛnafilɛli fana na n'i ye mɔgɔ bila baara la ni ko min kɛra la n'a y'i tɔɔrɔ n'i ye mɔgɔ bila baara la bon ala m'an kisira dusukun ye fɛn dɔ a se ka kuru ko kunburuku bon an dun ye kabila jarala kabila ka bon bɛɛ bɔra a kalama don u yɛrɛ u ni tiɲɛna u ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka taa marché gendarmerie direction kan a ka d'a kan ko bɛ ka kɛ cogo min na a m'u diya o kosɔn bon ne k'u ma an cɛw k'u ma musomanw mana kɛ cogo o cogo muso hakili ni cɛ hakili se ka kɛ kelen n'u ka sabali an ye faamaw de bila baara la donc n'olu ye jaabi min di ayiwa an bɛ an sigi k'o lajɛ o kɔnɔna na an wulila ka se komi an bɛ Bagadaji an sera surakakuntigi ma k'a ɲɛfɔ surakakuntigi ɲɛna surakakuntigi ko an ma ale b'an lamɛn ko n'u delila k'olu yɛrɛ den dɔ enlever halisa le journaliste Ibrahima Touré o ko bɛ sen na olu ma ko jɔnjɔni sɔrɔ olu ta ye moriko de olu bɛ alimami ni fɛnw de sigi maintenant k'an ka se jamana tigi ma n'o ye Ɲarelakaw a y'a denkɛ bila an ye an taara an ye kuma ɲɛfɔ olu ɲɛna olu ko yala an ye plainte porter fɔlɔ wa an ko bon vraiment an ma plainte porter parce que association bɛ yen olu b'a kalama olu ko k'u ye plainte porter donc an bɛ olu kɔ bon ko ne plainte porter olu kan k'an dɛmɛ ni dɛmɛna min ye olu b'an dɛmɛ n'o dɛmɛna ye kɔnɔna na an sigilen tora u den dɔ sa wa u balima dɔ kɔni nana téléphone b'o bolo message nana jigin comme quoi l'Organisation des Nations Unies a fait un don de 1 900 000 et quelques mille à la famille de la petite fille Aramata. On est une famille, on est au Kalama. Bon, on ne sait pas au nom de qui on a dit mima. Bon, on va arrêter le problème. Mais ce que nous voulons maintenant, même mine nos faits, que l'auteur de ce crime-là a caillé, a kangani mi au Kadaka. Min se ka daw ma tuguni den se ka daw ma tuguni pour que a ɲɔgɔn bɛ se ka bali cogo min na jamana kɔnɔ a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ kɔni an ka laɲini y'o ye